y'a fɔ cogo min na bi an nana sɛbɛn dɔ de yirali la gafe dɔ mun sɛbɛnni bolo dara Fondation Frederic Ebert fɛ a bɛ kuma jamana musaka kow kan ani yuruguyurugu ani ɲɛ mun bɛ a fila ni ɲɔgɔn cɛ yuruguyurugu bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ jamana musaka ko ɲɛnabɔli kɔnɔ cogo min na a yuruguyurugu ye fɛn min bɛ diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ o kɛra an ka jamanaw ye minnu bɛ ka taa ɲɛ sira ɲini walima jamana minnu talen don ka ɲɛ ka ban nka yiralen don k'a fɔ yuruguyurugu bɛ jamana segin kɔ sabula a b'a to jamana yɛrɛ mago bɛ musaka minnu na walasa ka se ka jamanadenw ka laɲiniw sabati yuruguyurugu b'a to o musakaw tɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ damadɔni bɛ yen nɔ olu bɛ musaka ninnu sɔrɔ ka k'u ta ye ka sɔrɔ jama fanba bɛ yen minnu mago bɛ dɔnniya la minnu mago bɛ kɛnɛya la minnu mago bɛ kalansow la i b'a sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ jamana fɛ ka don o daw fɛ ka jamana lataga ɲɛ jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan o fɛɛrɛ dɔ ye ka baaradaw sigi baarada minnu ka baara ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli jamana musakako sɛgɛsɛgɛli ma ani k'a ɲini k'a dɔn walima o musakako taaɲɛw kɔnɔna ɲɛnabɔli kɔnɔna na walima yuruguyuruguko kɛra wa walima a ma kɛ sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ jɛkulu dɔw bɛ yen i n'a fɔ pôle national économique et financier minnu bɛ ɲangili kɛ n'a dɔnna k'a fɔ e ye yuruguyuruguko kɛ i kɛra jamana baarakɛla ye i kɛra yɛrɛ ye baarakɛla ye o jamana musakako la e ye yuruguyuruguko kɛ baarada dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ ɲangili kɛ o kɔfɛ jamana yɛrɛ ye gafe dɔ sigi sen kan gafe minnu bɛ taga siraw fɔ jamana bɛna sira minnu jamana bɛna tɛmɛ sira minnu fɛ walasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ o sira dɔ ye ka mɔgɔw kunnafoniya ka fɔ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya sinsin jamana ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni initiative bɛ don o cadre kɔnɔna na an bɔra ka gafe min dilan gafe in bɛ kuma yuruguyurugu kan mɛ a tɛ kuma yuruguyurugu dɔrɔn kan a bɛ kuma foroba wari fana kan ka gérer cogo min gafe in bɛ kuma o de kan o fila de b'a kɔnɔ fɔlɔ o bɛ kuma foroba wari yɛrɛ bɛ gérer cogo min ani filanan o bɛ kuma yuruguyurugu kan n bɛna n da don yuruguyurugu de la ka dɔɔni fɔ o kan yuruguyurugu ye fɛn ye an y'a fɔ gafe in kɔnɔ fɛn min man ɲi a bɛ se ka na ni tigana ye jamanaden ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ parce que ni jamanadenw y'a dɔn k'a fɔ u bɛ wari min bɔ impôt ni taxes la a wari bi ka kɛ dunkojugu ye mɔgɔ dɔw bi k'a dun a tɛ ka taa sira fɛ wari kan ka kɛ ka gidɔrɔn dilan a kan ka kɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ mɛ a tɛ ka taa o sira fɛ mɔgɔ damani bi k'a dun a bɛ se ka kɛ ni tigana ye jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔ cɛ o tigana in yɛrɛ bɛ se ka na ni mankan ye jamana kɔnɔ donc ça veut dire que yuruguyurugu ye fɛn ye min bɛ se ka na ni balawu ye jamana kɔnɔ yuruguyurugu ye fɛn ye min bɛ se ka an bila retard fana na parce que foroba wari kan ka ta ka projet baw de dilan ka ekɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka kɛnɛya sabati ka gidɔrɔnw dilan nka n'a ma taa o da fɛ ni mɔgɔ damadɔ ni dɔ wɛrɛ y'a dun développement tɛna et puis mɔgɔ minnu fana bɛ se ka bɔ kɔfɛ ka na n'u ka wari ye an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko investisseurs étrangers olu fana tɛna parce que u b'a dɔn n'u nana ka wari bɛ se ka tiɲɛ yuruguyurugu bɛ donc an bi gafe in kɔnɔ an ye fɛn minnu bɛna yuruguyurugu ye an da s'olu ma yuruguyurugu yɛrɛ bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ min ye an y'an da se o fana ma an ye weleweledakan fana kɛ walasa bɛɛ k'i fa i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ mali kɔnɔ parce que yuruguyurugu kɛlɛ État dɔrɔn tɛ se État b'a ka baara kɛ juges b'u ka baara kɛ cakɛda minnu fana sigira pour que ka yuruguyurugu kɛlɛ olu fana b'u ka baara kɛ k'a jɔyɔrɔ ka bon parce que nin ti Frederic Ebert Fondation ka baara fɔlɔ ye yuruguyurugu kan ne yɛrɛ delila ka participer u ka baara baden ya yuruguyurugu kan donc c'est pour dire que u jɔyɔrɔ ka bon jamana kɔnɔ o bɛ baara min kɛ a baara ka ɲi kosɛbɛ an kan ka encourager n'a baara kɛra ka ɲɛ ni manuel ninnu ni gafe ninnu ni mɔgɔw y'a kalan a ka ca ala fɛ yuruguyurugu bɛ se ka segin kɔfɛ dɔɔnin mali kɔnɔ